maa segi minnu tun jalakilen bɛ olu cɛma saba olu ɲangira ni si kaso ye wa olu yɛrɛ jara n'a ye k'a fɔ k'olu sen tun bɛ jatigɛ wale binganiw na ani fana k'u tun ye jatigɛ wale kulu tɔnden ye. maa jalakilen fila wɛrɛ minnu tun bɛ bingani walew musaka bɔ ani kelen wɛrɛ mun tun bɛ fini kala jatigɛ wale kulu maa ye olu ɲangira ni san 10 ka taga bila san 21 kaso la. bakuruba la maa segi ninnu cɛma a fila olu kɔni labilala sabula sira jɔnjɔma sɔrɔ u kan. a ka dɔn k'a fɔ ko ni maa segi ninnu olu ka kiti jaabi yɛrɛ bɔra tarata don wa u tun b'a la ka kiti burkina faso kitiso kɛrɛnkɛrɛnnen de la mun sigilen bɛ jatigɛ walew kɛlɛli kama wa u kitira jatigɛ wale bingani mun hukumu kɔnɔ hakili jiginna o kɛra marisikalo tile 2 san 2018 o waati bingani fila kɛra wagadugu ka ɲɛsin burkina faso sɔrasi ɲɛmaaso ma ani faransi ka lasigidenso ma. o bingani mun yɛrɛ sen fɛ burkina faso sɔrasi 8 olu a bɔnɛra u ni la ani mɔgɔ 85 ɲɔgɔn olu jiginna wa o waati o bingani tun tɔgɔtigɛra tara jenin fɛ ni o ye alkaida jatigɛ wale kulu bolofara dɔ ye.